الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bwaga siriki biye juma ye biye lahoroma donye bwaga siriki kardo juma donya fe ala deli ani yafa deli ni nyuma keli ni sarakati bo barika ka nga bonya kosobe juma donya fe nyini nga ko muna bwaga siriki juma do ye don barika mai do sugandile do Allahu ta'ala bulu bwaga siriki kardo mimba to anaka joni be gerenyo ana ka joni hinemne o ye lada ya ala bulu sabula na leta hinemne bwaga siriki kardo atinyana bo ala amba nyini fe se masa ama nyini fe masa sangoro tale ama nyini fe masa mi ni beka masa bi ba ka min do aka masala mi mawo mabala kuye masayi iba soro ale ala de ka masayi ale ala na ya jashuko ni dukse jache abika masaya ba ala mi nga masaya ti ba ala mi ba ka masala nyeda ni nyewuli che ala mi nya bele geleda ala mi ikado na le nyeda ka la harada ngabo ala de ma ya Allah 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 ala ite hina auna ala ite hina auna ka mago to ala ita nga jamana kishi ala nga jamana kishi ka tanga nga jamana barka ika jidi ala ka hera shura nga jamana kono ma jugu ma minu firile do nga jamana ka ala itu malo ala itu malo le ko fe ku halaki ku takye ala nu sara dungu de ku do mi nye jahannama tasuma bile kono ala dama ka shoro taw na ekelingo ala ma tise ka on gishe ekelingo ala on te kan fo marché du kulo 120 e ala kelingo sebe ala di ya Allah ya Allah maliki shi malide kishi ala ikado ka hera shuranga jamana kono o kika ala kama o ke muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ke magani madne barka kama Allah on banda maka shedla ko joni be on bi se ka mi wele ne ala tay o tey ala barka do ana ikanga dimba yaw lakana iku kishi iku tanga ala ambi de minu zura ala kanu ke daga denye ala kanu ke daga denye bo sirigi daga de amay ala kana njuru ke daga denye ambi de minu wolo ala kanu ke daga denye afoka mi chien saba amina ya rabbi boga sirge men ndima ni hakilita la ndene nata o debi be sanayele doma ago min yakra muhammadu ka sanayele ndene nata bi doma ka duguje tarata la insha Allah ni bi labe minge ni bi ala deli minge ni bi sarakati bo minge ikado sali yere dira kira muhammadu ma udo ñen di ma fu ni ye fendia akadinye fende bolo gadi ni fende bolo ni ma fendia ikadugo kenye me fere ko ke no defende bolo a'udhu billahi minash shaitan al-fatiha allahumma salli ala sayidina muhammadin abduhu rasuluhu allah la sharika la wadahu allahumma aini as'alukal afwa wal afiyata fi dunya wal akhirata la hawla wala quwwata illa billah al-hawzir rashid ya rahmat rabbana atina fi dunya hasana amin amin la ilaha illa allah amin alhamdulillah nam ne ko bala to ko beti bogar siriki mbengele ku ninga boni sebenye sebe mi nuka ma nouvelle alliance bogar siriki ikado sebe bura biko ma bla bolila aboluko chien binani ani chien konondo levi dunyo ni nyaka fasiri levi ko ikado kuma fonde ba nga somi kele domino na ke dishibaye présidence ki natala bogar siriki ikado lama bisena olu donedo kanno ya soro ma chamazi lembe kafleli ke folo bogar siriki kado ko bina ta tabulo mina ana bina sarada tabulo mina nanga ngambo walma ndangambo boga siriki ikado ulubi kononina nga mi ngoni njele do no bi kenaka boga siriki kado general Assimi Goita amma fuka bike agwa kandidai nga mi ngoni njele do abika ikana siga Musa Mara ikana siga afana bikai boga siriki nunu nde ko dugulu nyi wulika jo minu mbaraka ke kenaka ani latiga minu mbaraka ke boga siriki o donedo sebani kala ko o ki boala so mingele do mi vanana ka fo siga tala bi kambo o de docteur Shogel ko kala maigai iye samaki ani ma do be boga siriki olu fonde ba minu ngoni njele do oye nunu nyi boga siriki kosa ina
jamana kunigi a ye taali min kɛ kulukɔrɔ Boubacar i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔw ni hakilinaw ye ani jama yɛrɛ ka wulikajɔ ni ka ɲɛsin ma Boubacar i b'a ye k'a fɔ u kɔni jɛlen don jamana kunigi yɛrɛ a bɛ n'a fɔ a bɛ saamɛ dɔɔni min ye jamakulu mana bɔ a bɛ maloya de wa Boubacar sabula a bɛ to yɔrɔ jan fɛ k'i bolo ni kɔrɔta a bɛ yɛlɛmisɛnnin kɛ o bɛ ko dɔ kɔfɔ Boubacar ni maa ma deli fɛn min na nka dɔɔni o ti tɔtɔko la Boubacar a ko i b'a ye k'a fɔ bonyaba b'a kan a kanuba ka ca jamana den la Boubacar n'o y'i bɔ yen parti politique belebeleba min kun bɛ yen n'o ye Adama PSG ye Boubacar i k'a dɔn olu dɛsɛn bɛ ka maa jira o ma maa tɔgɔ fɔ o bɛ faamu sabula nin de ye cɛkuma ye an ka parti la walima bɛɛ lajɛlen sɔnnen don nin ye Boubacar k'a dɔn hali bi n'a ka bi o sangatigi n'an tɛ ban nka Adama fan bɛɛ i k'a dɔn kadiribaw ni maa kalanenbaw la minnu ye jɔyɔrɔba caman kɛ se min kɔni b'u ye Boubacar hali n'u ma kɛ candidat ye i k'a dɔn maa min n'o kɛra u sago ye k'o dɛmɛ o ka kɛ président ye u bɛ se k'o kɛ min ye bolofara wɛrɛ min bɛ yen M5 RP Boubacar k'a dɔn cira i k'a dɔn 1000 morceaux Boubacar k'a dɔn yɛrɛkɛla min kɔni ye candidat ko ye k'a fɔ an bɛ bɛɛ ka karisa de ta o kuma tɛ yen bilen nka min kɔni b'a la n'o ye Modibo Sidibe ani maa damadɔ bɛ yen Boubacar olu bɛ se k'u kanbɔ sabula olu ye maa kolo gɛlɛn ye M5 RP kɔnɔ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ minnu ye karaki ye ni sow bɔra a bɛ fɔ minnu ma ninnu ye karaki ye so danso i bɛ se k'i bolomaturu Général Assimi Goïta kan Boubacar ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn ale ka wulikajɔ ni cɛsiri a n'a kanubaw taamasiyɛn bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ale ka candidat ko kɔni i k'a dɔn tɛ nkalon ye Boubacar fo ni fɛn wɛrɛ dun n'a na kɔfɛ ala m'an gesira a ko Assimi n'a y'i kanbɔ Boubacar k'a dɔn colonel cɛ 5 min n'u jɛra ka fanga ta Boubacar olu ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ jamana kɔnɔ u ye baara min kɛ jamana lakanani ani jamana kilili la Boubacar ka taa se i k'a dɔn politique maa tɛmɛnenw olu ye dusukasi min da jamanadenw kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa Assimi Goïta kanu na Boubacar ka sababu kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye kɛlɛ Assimi Goïta ye bonmosi yɛrɛ i k'a dɔn e k'o taara ka jɛma kelen ni b'o la o Boubacar nin bɛɛ lajɛlen ye jamana hami de ye wa n'a dun kɛra président ye don o don a na kɛ n'a fɔ kɔɔrimugu Boubacar kana siga sɛbɛnnikɛla ko a ko Assimi Goïta i k'a dɔn sɔmin kelen don maa minnu kɔni bɛ politique dɔn ani minnu bɛ jamana taabolo dɔn olu kɔni y'a jira k'a fɔ Assimi Goïta ka candidat ya a ka kɛ président ye a k'a ɲini Boubacar i k'a dɔn a si man jan ɲɔgɔn na n'ale kɔni kɛra ye a tili k'a fɔ ko dɔ y'a ti Boubacar a bɛ gɛlɛya siga tɛ min na ala ye cɛnin min da san 10 balo kama Boubacar o ti san abada san 9 mɔɔw tigɛlen bɛ korominɛ wulu la a sɔmɔw bɛ na duman kɛ Musa Mara denmisɛnnin don a ye politique dɔn i kɛra a fɛ o i ma k'a fɛ Boubacar a bɛ a taabolo dɔn a b'a sen da yɔrɔ dɔn a kan ka min kɛ don min a n'a man ka min kɛ don min Boubacar i k'a dɔn Musa Mara fana b'o dɔn cɛ kelen min kɔni bɛ se k'i kɔ a da la bi Boubacar a tigi gagné a ma gagné o ye Musa Mara ye ka sababu kɛ mun ye Boubacar k'a dɔn Musa Mara a bɛ politique la bila ko tɛ a bɛ politique a kɔnna ka politique kɛ ninnu bɛɛ ɲɛ Boubacar nka i k'a dɔn jama de bɛ se ka maa kɛ président ye nka siga kɔni t'a la k'i kanbɔ walima a t'i kanbɔ o jɛlen don Musa Mara a b'i ye kɛnɛ kan a b'i kanbɔ ni min kɛra a fɛ o don ni min ɲɛna k'i t'a fɛ o y'i jo ye o k'i bɔ yen Boubacar n'i ye politique kɛnɛ fana ta dankɔrɔba min bɛ yen n'o man ka dogo biye fiyewu n'o fana bi bɔ Boubacar o ye Choguel Kokala Mayiga ye ni Choguel m'i kanbɔ Boubacar k'a dɔn ko damadɔ min y'a sɔrɔ waati laban in na o y'a ka politique ko bannen pewu n'a y'i kanbɔ a passera o a ma passe o bɛ kɛ sababu ye Boubacar min kɔni ye ka dɔ fara a jɔyɔrɔ kan i k'a dɔn politique bunakun kan tiɲɛ don fangaba kun b'a la droit dumanba kun b'a nɔfɛ k'a to premier ministre la n'a bɔra tɔndenw bɛ kule a nɔfɛ fa bɛɛ lajɛlen na nka a bɔlen premier ministre ya yalima o ye dɔ bɔ a ka sanga na wa o kɔni di dɔn abada fo a k'i kanbɔ de ye i k'a dɔn ayiwa président nɔfɛ Boubacar n'i ye nin damadɔ ta k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn an dɔw anw na kɛ minɛbaraw ye min kɔni ye ka tugu ninnu kɔ ka wuli ka jɔ boloda sabula an maa ka ca minnu da kɔni ye nanzo min na k'a fɔ karisa bɛna k'a ye an bɛ girin maa dɔw bɛ yen anw ye place ɲini n'aw ye mun kɛra
olu bɛ fiɲɛ ta fa de lajɛ ni ya fa min bɛna diya o bɛ sin k'u yɔrɔ mais min ye politique la foyi man di o de kɔ o de ye politique o de y'a diya yɛrɛ o nakariya an kɔni b'a sigi ka jateminɛ de kɛ yɔrɔ min y'an sɔrɔ kɔrɔlen la o t'an sɔrɔ bilen koyi m'o f'i ye dɛ k'a t'i ja fa dɔ fɛ n'o ma kɛ ye min bɛ na n'o ma fɛn k'i o tɛ fɛn k'i ye yɛrɛ o b'a fɔ k'i ma ka ban kɛ an kɔni b'an sigi de se ka filɛli kɛ n'an y'a ye fiɲɛ ta fa kan yɔrɔ min Bakasiri an bɛ se ka kule daminɛ ten nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle alliance kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ nouvelle alliance an bɛ u fo a fɔra Levi Dunɲɔ kan ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni Seguba fulakɛ nin y'a ka fasiri ye fula ye mun fɔ Seguba nin ye sɛbɛnfura in yɛrɛ bɔli ko 70,000 u ye dɔ kɛ 727 n'i y'a ta k'a lajɛ i kumana politiki min kan sisan e ko Seguba a fana a ma tɛmɛ a kɛrɛfɛ koyi a y'a jira k'a fɔ min ye fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ yen n'o a bɛ wele ko parti politique signataire du 31 mars n'i y'u ka ko lajɛ i b'a ye k'a fɔ e ko fasirikɛbaga ka fɔlɔ k'u da ma sumaya u ka kuma fɔli la wa bawo kɔsada in na u y'u da ci ka bɔ ɲɔgɔn na k'a jira k'a fɔ min ye cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta a ka san kuncɛtɔla a bɛ laseli min kɛ n'o ye discours ye ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma politikimɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ a ka discours k'a daminɛ fo ka taa ban i b'a ye k'a fɔ ko kalatako kuma k'o ma ye a kɔnɔna na olu ka yeta ye fɛn min ye o de ye a ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa min ye kalata ye o ka se ka bolo da ko n'u ma bolo da ko jɔn ko ala k'a laban k'a na kɛ denkan dɔ ye ko bawo a nafuradama kana se bi ma n'i y'o fara ɲɔgɔn kan a b'i b'a fɔ maa min n'a sugandila kalata juru la san 5 o kɔni k'o bɛ ɲini ka dafa o kɔni n'i ye a lajɛ démocratie fanga o bɛ mandat kelen kofɔ wa n'i ye a lajɛ fana maa minnu bɛ yen n'olu hakili feerelen don olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin politiki maa ninnu ye ko yalima o bɛ sunana de wa walima o ɲinɛ m'u ka baara kɛta min ye politiki mɔgɔw ye n'i ye politiki tɔn sigi bɛɛ a sigikun ye fɛn min o de ye ka fanga ɲini fanga mana ɲini jamana bɛ labaara cogo min na i kan k'o fari da ko nka ko n'i y'a lajɛ kɔsa in na politikimaw u caman bɛ yen a bɛ i n'a fɔ u caman sunalen don wa kɔrɔfɔ caman bɛ o b'a la ka tɛmɛ u kan o fana bɛ faamu n'a kɔrɔ ye bawo ko caman bɛ jamana in kɔrɔ politiki maana mandiya min n'o kɔni n'o sanga burun bɛ ka bɔ u nɔfɛ n'u y'u ta kɛ kuma ye a bɛ sɔn ka gɛlɛya u ma bawo n'i y'a lajɛ i ye maa dɔw tɔgɔ fɔ i ka laseli kɔnɔna na n'o dɔ bɛ tali kɛ Musa Mara kan ko Musa Mara ale kɔni kɛn bɛ maa jagɛlɛn ye politiki bunakun kan kɔrɔfɔ caman bɛ yen a b'i ja gɛlɛya ni k'i fariya o ko kuma caman bɛ yen ni ka o lase n'o fana bɔra yen Muntaka Tall o fana o kɔni a t'i da gulɔbara nisigi ko ye ni fɛn min ma bɛn politiki bunakun kan jamana baara bolodali fɛɛrɛ tigɛliw la ale fana bɛ o fɔ min ye Seguba ye fasirikɛla Muntaka Badu anw b'a fɔ a ma de ko Bawo awɔ Badu cɛkɔrɔba tɔ ma tɛ yan ayiwa min ye fasirikɛla ye n'o ye Seguba ye fulakɛ a ko munna ko politikimaw k'u sigila ka tile 22 bɛɛ kɔnɔ ka sɔrɔ ka u kan nabɔ k'a jira k'a fɔ min ye Assimi Goïta ka discours ye ko a ye laseli min kɛ san kuncɛtɔla ka ɲɛsin jamanadenw ma ko munna k'a ma kalata o kuma ma ye a ka discours kɔnɔna na ɲininkali kɔni bɔ bɛ ka kɛ min ye fasirikɛla a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye politikitɔn ye a sigikun de ye i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ kɔnɔ cogo min na ka fanga ɲini ka fanga ni k'a labaara jamana kɔnɔ waasa jamana jɔliw a seleke 4 fɛ baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sababa ye nin ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ info matin kɔnɔ Seguba a ka fasiri dun Bakasiri k'a dɔn kelebetɔ hinɛ minɛni ye tiɲɛ ye nka k'i segela nɔfɛ i ta y'i yɛlɛ n'a ye Bakasiri n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays faso maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Isa Jigiba ko dɔgɔnɔkɛ ko a k'i kana siga min kɔni ani min faralen bɛ ɲɔgɔn kan Bakasiri k'a dɔn CEDEAO an y'a haramu n'o haramuna sɛbɛnfura minnu b'an bolo jango n'o ye taama sɛbɛnw ye passeport n'a ɲɔgɔnnaw Bakasiri nin bɛɛ lajɛlen falen dɔ don e ko jamanakuntigi yɛrɛ a da ma se kɔrɔfɔ in ma wa Bakasiri k'a dɔn waati tɛmɛna min kɔni ye a bɔ sigasɛgɛ n'a ye o kun bɛ mɔɔw la ka siga n'a in bi ne ka fura ka bɔ a minɛ kɔnɔ camancɛ fanga Bakasiri k'a dɔn u ye Ala minɛ ka Ala ni kira minɛ Bakasiri k'a dɔn jamana saba min kɔni ye AES u jɛra k'u sigi sen kan n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ nin ɲɔgɔnna kabako kɛ Bakasiri k'a dɔn a ɲɔgɔnna baarabaw i b'o de fana kɛ ka tugu a nɔfɛ sabula yɛlɛma caman de bara ka don i k'a dɔn diɲɛsɛgɛ 4 fantan 4 bɛɛ lajɛlen na jango an ka sisan jamanaw
Bougazelli k'a dɔn jamanakuntigi kuma min a wasa yɛlɛma in na ani diinɛmaw ni Mali maakɔrɔbaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɔrɔfɔ min na a da ye kuma minnu fɔ Bougazelli o de nin jamana saba ye AES a y'a jira k'a fɔ siga foyi kɔni t'a la o Bougazelli i k'a dɔn ni maa min ka laharata sirilen don i k'a dɔn an boli la CEDEAO la i bɛ fɛrɛ de ka taa lahara n'o t'o kɛra ka ban i ko ayiwa min ye nin kalo in tile 29 dɔ ye Bougazelli anw kɔ donna ka sɔrɔ dɔw yɛrɛ sen tɛ koyi Assimi Goïta y'a jira a k'o de la passeport kɔrɔ min b'a bolo n'o ye passeport biométrique ye Bougazelli i k'a dɔn n'o ye CEDEAO to a sɛbɛnnen bɛ min kan o bɛ to sen na o fo ka taa fɔ i ye kura in sɔrɔ Bougazelli k'a dɔn kura in labɛn bɛɛ lajɛlen kelen bɛ sabula min ye expert ye n'o ye dɔnnikɛlaw ye jamana saba in a dɔnnikɛlaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bougazelli k'a dɔn taamasiyɛn minnu kan ka kɛ kura in na a kan ka bɛn hakɛ minnu ma jatew ni fɛnw u y'a wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa sɛbɛkɔrɔgun ka ban Bougazelli o kuma AES passeport i k'a dɔn o de bɛna sɛbɛn o de bɛna dilan Bougazelli jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ min kɔni ye ayiwa saheli jamana n'o ye AES ye Bougazelli k'a dɔn janvier kalo tile 23 san 2025 Bougazelli k'a kun de ye maa si kana kɛ k'a fɔ a bali la walima i k'a dɔn i kamana ganna taamako ani nasiraw la passeport kɔrɔ kɔni bɛ to sen na Bougazelli fo ka taa sɔrɔ i ye kura sɔrɔ fo ka taa kɛ ko ayiwa kɔrɔlen min b'i bolo o dati banna n'o dati banna AES passeport Bougazelli k'a dɔn o tali bɛ k'i bolo wajibi ye o tuma an bɛ don min na ko bi a ko a b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ biɲɛ kura falen tɛ taa mankan kɔ bɛɛ k'i labɛn bɛɛ k'i hakili sigi Bougazelli ko in bɛ dilan ka ɲɛ cogo min waasa an bɛ nafa sɔrɔ a la waasa nisɔn bɛ diya bɛɛ k'o dabali tigɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ daba tungara maa min ka baara ye banfilatɔma ye n'o ye maa ta jɛngɛlenya kunna a bɛ tileba yaala la o y'a jo ye ni ye n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada Musa Sanba Jalo nin y'a ka fasi fulakɛ ko mun fulakɛ ko min ye anw ka saramoɲɔ dilanyɔrɔ ye n'an k'a ma ko société malienne de tabac et alimɛti Mali an k'a ma ko Sonatam o don Sonatam a ɲɛmaayaso o ye wele bila don kibaru tigilamɔgɔw ma min ye janvier kalo in tile 23 tɛmɛlen ye alamisa ma san 2025 n'u yɛrɛ jabala ba la zone industrielle la kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di président du conseil d'administration ma n'o ye Amadou Traoré ye maa ba wɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye directeur général ye Sonatam to a la n'o ye Yusuf Traoré ye ninnu maa fila kɔni ka fara u baarakɛ ɲɔgɔn kan u y'u fanga fara ɲɔgɔn kan waasa min ye cakɛda in ye a b'a fɛ k'a ka san 60 o sɔrɔli o ɲɛɲali baara minnu bolo da min ye don kibaru tigilamɔgɔw ye ka se ka ɲɛfɔli ba kɛ ka fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛsin u ma n'i y'a ta k'a lajɛ u sinsinna fɛn min kan kosɛbɛ min ye filamɛriw ye n'an k'a ma ko lutte contre la fraude o kɔni ko n'o baaraw ɲɛna u bolo a bɛ kɛ sababu ye ka wari caman de yaara ni ka don an ka wagande kɔnɔna na kɛnɛ in kɔnɔna de b'a ye k'a fɔ min ye Yusu Traoré ye ale min ye Sonatam o directeur général ye a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye kunnafonidilaw ye a jigi dan bɛ u kan wa min ye ɲɛfɔliw ye a bɛ kunnafoni minnu ta k'o di u ma Sonatam kun kan ko kibaruya kan jɔn ko ala hakikaw don wa min ye Sonatam ye min ye faso Maliba ye a jigi sɛmɛn bɛ o fana na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ Sonatam a yɛrɛ jɔnforoya la n'an b'a wele ko k'a privatiser san 2002 o 2002 k'a minɛna ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ Sonatam a jɔn bɛ a kolo la wa min ye actionnaires ye olu fana bolofara olu kolo ka girin a kɔnɔ kosɛbɛ fɔlɔfɔlɔ o bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka faso la n'o ye État du Mali ye ka taa se Laiko ma min ye Corallement international olu fana ka taa se des investissements privés ma minnu bɛ Mali kɔnɔna na yan ninnu bɛɛ lajɛlen de fanga fara bɛ ɲɔgɔn kan waasa Sonatam a ka jɔ a sen fila kan n'i y'a lajɛ san 60 sɔrɔ bawo n'i y'a lajɛ 1965 ka se 2025 ma san 60 Sonatam a y'o sɔrɔ bi in na wa waati ni don natɔ kɔnɔna na ni san 2025 kɔnɔna na o ɲɔgɔn ye ani a ɲaɲalu o baaraw de bɛna boloda o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ n'a baaraw daminɛna o b'u ka daba in dayɛlɛ fo bɛɛ lajɛlen ye maaninfinw ka don ka taa saramoɲɔ in dilanyɔrɔ lajɛ sigarati bɛ dilan cogo minnu na a bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ bɛɛ lajɛlen a kun b'an ka bɔ maaninfinw na faso Maliba kɔnɔna na yan wa n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ u y'a jira fana k'a fɔ min ye barodalasigiw ye o bɛna bolo da min ye u ka laɲini ye o de ye halisa dɔ bɛ se ka fara u ka sɔrɔ kan cogo min na filamɔriw o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o filamɔriw fana tɛ kɛlɛ ni anw ka dancɛ kɔlɔsi
kɔlɔsibaw n'o ye douaniers ye n'olu m'u jɔ u jɔyɔrɔw la wa n'i y'a lajɛ min ye Sonata mun ye jɔn ko ala bibi na a wulilen bɛ ka jɔ a sen fila ka kɛlɛ wa min ye nafolo ye a kɔni b'a la k'o yaara cogo min na ka don wagande kɔnɔ a b'a la k'o baara bolo da ko nin san bi wɔɔrɔ sɔrɔ a bɛna kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min kɔni ni a bɛ to maaninfinw hakili la ni maaninfinw na mɛn ni ka a lakale nin ye ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ le républicain kɔnɔ Musa Samba Jalo a ka fasiri dun Bɔbɛsiriki bi kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a bolo ko siɲɛ 440 ani 4 Kasum Tera nin y'a ka fasiri ye Bɔbɛsiriki i k'a dɔn fali bugɔli ye tiɲɛ kɛ k'i da bir'a la k'a kin a na kɛ a y'a damata ko kɛ siga t'o la ne ko mun de bɛ Yusufu Bacili ka ko la dɛ Bɔbɛsiriki k'a dɔn faamubaliya ani maa caman kamana gannen don e ko Yusufu Bacili ka ko in i k'a dɔn wariko dama don bilen wa ɲininkali de bɛɛ Bɔbɛsiriki k'a dɔn Yusufu Bacili min ye juraw olu ka ɲɛmaa don san 2023 a minɛna Bɔbɛsiriki a n'a baarakɛɲɔgɔn maa caman k'u datugu Bɔbɛsiriki ko sɔmi gelen don nafolomuguba dɔ bɛ yen sɛfɛwari miliyari 10 o dira Covid kɛlɛli la k'a na kɛ o kɔni wɔlɔla ayiwa u tɛgɛ kɔnɔ o kuma Bɔbɛsiriki k'a dɔn o ɲɛɲini a n'o sɛgɛsɛgɛli i k'a dɔn o de kɔni kɛra sababu ye Yusufu Bacili jugura bɛ kɛ ni k'a minɛ sɛbɛnnikɛla ko a minɛ furadama ka na se bi ma san 2023 Bɔbɛsiriki k'a dɔn san fila dɔɔni a b'i ne k'o dafa sa Yusufu Bacili kɔni bɛ bolo la Bɔbɛsiriki a y'a sen don k'a bolo don min ye soronin donbaw ye u y'u sen don k'u bolo don sabula sariya bɛ yamaruya di kɛ Bɔbɛsiriki maa min b'a la ko sariya b'i nɔfɛ n'i minɛnen don Bɔbɛsiriki i k'a dɔn i bɛ se ka bila waati kunkurunin kɔnɔ ko min ma liberté provisoire yani i ka kiiri do cɛ ka se k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ɔhɔ karisa nɔ don walima nɔ tɛ Bɔbɛsiriki k'a dɔn a bɛ siɲɛ 3 4 bɔ Yusufu Bacili i k'a dɔn a bɛ jɛ ɲini sariyatigiw fɛ a ye ɲɛma liberté provisoire ka di yan n bolo tɔ tɛ n di taa yɔrɔ la i k'a dɔn yani ko in ka ɲɛnabɔ walasa n ka se ka mɔgɔ wɛrɛ dilan Bɔbɛsiriki sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Cour suprême a kɔsɔn in na tuguni u ko ɲɛt k'a ti bɔ ayiwa liberté provisoire ti d'a ma sabula olu bɛ sɛgɛsɛgɛli min kan ka kɛ sɛfɛwari miliyari 10 in nɔfɛ hali bi i k'a dɔn kelen tɛ ka dɔnyɔrɔ sɔrɔ a la a baara ban dɛ nin y'a siɲɛ 3nan ye Yusufu Bacili a n'a jɛɲɔgɔnw Bɔbɛsiriki k'a dɔn u minɛnen bɛ ayiwa liberté provisoire kɔni bolo nɔfɛ sa ka dɛsɛ u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ sariyatigiw bannen don yalima Yusufu Bacili ka nin minɛni yalima ko wɛrɛ b'a la maaw tɛ min dɔn wa ɲininkali tun bɛɛ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira ni ayiwa minɛni kɔni tɛ ayiwa fila ye kelen ɲuman kɔni kɛra sa sabula san fila Dankɔrɔba in kɔ sɛbɛnnen bɛ Bamakɔkura kasobuba la a n'a jɛɲɔgɔnw nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko les échos Seydou Fane nin y'a ka fasiri ye Seydou ko ko min ye politiki mɔgɔ Musa Mara ye e ko a kɛn tɛ ka kulekan bɔ halisa wa bawo ka sabu kɛ min ye l'Amérique olu ka ɲɛmaayasoba n'an k'u ma ko administration américaine u ko san 2025 kɔnɔna na dɛmɛ min n'o kun kɛn bɛ k'o ta k'o ɲɛsin faso Maliba ma o kɔni k'u bɛna kɛ sabu ye ni k'a bolo kan wa n'i y'a lajɛ dɛmɛ ninnu mana na a bɛ don da minnu fɛ o dɔ bɛ tali kɛ an ka kalanko kan an ka kɛnɛya ko ka taa se adamadenya yɛrɛ bɛ se ka ja an bolo cogo min na n'an k'a ma ko aide humanitaire fo ka taa se ji sanuman ka sɔrɔ ka di jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko nka ko n'o tigɛla ko yalima maa minnu bɛ fanga na bi k'u b'a la ka fɛɛrɛ tigɛ joona wa ko kɔn ka wuli de kan ka kɛ waasa min ye dɛmɛ ye n'a tigɛla lamɛrikaw ka ɲɛmaayasoba fɛ anw ka jamana a kan ka hakilina kura minnu ta joona waasa min ye gɛlɛya ye dɛmɛ in tigɛlen kɔfɛ o gɛlɛya o kana se ka maliden kelenna sɔrɔ wa n'i y'a lajɛ min ye yɛlɛma ɲɛmaa ye n'o ye Musa Mara ye ale kɔni ye kulekan bɔ k'a jira k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan min ye lamɛrikaw ka nin dɛmɛ ye n'a ma ɲɛ k'a bɛ tigɛ n'o di y'a fɔ u b'a kɛ n'u y'a kɛ san 2025 kɔnɔna na ko yalima ko ɲɛmaa ninnu kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali jumɛnw tigɛ min ye jamanadenw ye olu ka kisi a kɔlɔlɔ sɔrɔli ma kɔrɔfɔ min n'a taara munumunu o kɛrɛfɛ o de ye ko kɔsa in na anw ka juru tun bɛ sanubɔ jɛkuluba min na n'o ye kanajonw yɛrɛ ka jɛkulu belebele ye n'an taara an ka nafolo a n'a sanuw salo ka fara ɲɔgɔn kan ko yalima ko nafolo min filɛ nin k'o tɛna se ka baara dɔ dilan nin dɛmɛ in tigɛli gɛlɛyaw kan ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ maa bɛ min fɔ ka fara nin kan Musa Mara min ye sanu kilo 3 ni tila ye a fɔ tɔni 3 ani tila ale kɔni a fɔra ko anw ka jamana taara o minɛ nin société in na a kɔni ka kuma cayala a ka kuma cayala wa a y'a jira a y'a dɔn dɛ
a y'a jira k'a fɔ min ye sanu ye o min minɛna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye faamaw ye ko janto ka kɛ sanuko in na sanu in k'a bɛ se ka labɔ ni ka se ka lamɛrɛkow ka dɛmɛ in tigɛli a bɛ na ni kɔlɔlɔ min ye ka ɲɛsin anw ka jamana sigibaa kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka se ka o kunbɛn wa n'i y'a lajɛ jamana a bɛ danga min na bi gɛlɛya minnu bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i fanga di ɲɔgɔn ma k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa min ye gɛlɛya ye a bɛ se ka baasi joona nin ye n ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ lɛzoko kɔnɔna na Seyidu Fanɛ a ka fasiri don Baba Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile a bɔli ko siɲɛ 400 40 ani siɲɛ 4 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Hawa Tarawele ani Kate Baba Sidiki a k'i k'a dɔn nomination ye tiɲɛ ye nka i k'a dɔn i baarakɛɲɔgɔn k'i sɛbɛn kɔrɔ tanu a na kɛ i n'u jɛra ko ɲuman na awa a na kɛ i ye ko ɲuman bakuw ye walima i b'i kɔ don u la don min Baba Sidiki ni tɔgɔ duman bɔra a ko min ye directeur général des impôts maa min sigira nɔ na Baba Sidiki a tɔgɔ de ko Hamadu Fali Janka a ma bɔ cakɛda wɛrɛ la ka na ye koyi a tun bɛ impôt kɔrɔ in de la bolofara min n'u k'a ma DGE Baba Sidiki k'a dɔn tuma min a fɔra a kɛra directeur général ye a cakɛɲɔgɔn minnu bɛ DGE la olu farala ɲɔgɔn kan Baba Sidiki ni ka tanu ni ta k'a sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Numukunda Jara ye yan'a ka bonya in da k'a di bonya in tɔgɔ de ye ko Ciwara Baba Sidiki k'a dɔn DGE baarakɛla bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ kɛnɛ kan Baba Sidiki i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen y'a ɲininka ye kɛnɛ kan n ka nisɔndiya ani n ka tanuni i k'a dɔn ka ɲɛsin DG kura sabula min ye nin jɛ in ye n'a kɛra i k'a dɔn directeur général ye a tun bɛ anw de fɛ yan DGE la an n'a jɛra an ka gɛlɛyaw la an n'a jɛra an ka kodumaw na an y'a ye a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ ani hadamadenya min b'a la ani baara ɲɛdɔn min b'a la n'ale kɛra impôt directeur anw minnu y'a dɔn n'an jɛra baara la anw b'a dɔn nin ye doni baden ye nka doni min don an dɛgɛniyɛ ne donna ye a ye ɲɛmaaya kɛ DGE la anw y'a ye cogo min na i k'a dɔn directeur général ya o tali o man ka gɛlɛya ma ka sababu kɛ dɔnniya min b'a la cɛsiri ni wulikajɔ min b'a la ani hadamadenya yɛrɛ dilanni minnu b'a la an ɲɛna kɔni o kan ka kɛ sababu ye min b'a to a ka doni in da Baba Sidiki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen jɛra sa min kɔni ye dugawu ye a bɛna taa baara kura min na i k'a dɔn ɲɛmaaya don i k'a dɔn a ka se a doni kɔrɔ min ye dɛmɛ ani dɛmɛ olu yɛrɛ n'o ta k'a sɛgɛrɛ a yɛrɛ kuma ta a ko n'i y'a ye miliyari 1 ani miliyɔn 378 i k'a dɔn Amadu Fali Janka ka fɔ la a ko n'i y'a ye olu bi yɔrɔ min n'u DGE u sera k'a ta foyi m'a kɛ bɛn ni kelenya u k'u kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ma l'impôt yɛrɛ ka sɛnɛyɛlɛ ani l'impôt ka sanga a ko bolofara min ye DGE u jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ o kuma a bɛ min f'u ye u komi cogo min ka kɔrɔ n'o de ye kelenya ye n'o de baara yɛrɛ ɲɛdɔ ye u ka to ka ɲɔgɔn kunnafoni i k'a dɔn min ye fɔ ɲɔgɔn ko o kana kɛ a k'o de bɛ kɛ sababu ye hali bi ale nɔ o tɔ ka jedi ni ka a taa ɲɛfɛ a dalen don a la fana u na fara ale kan impôt directeur min doni tali filɛ ka d'a ma doni girimanba nka a dalen don a la ni minnu jɛra kununko Baba Sidiki i k'a dɔn u na to a nɔfɛ k'a ladi ni k'a dɛmɛ waasa jamana yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ l'impôt ko la cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de tun kɛra aujourd'hui Mali an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin olu fana y'a sɔrɔ Bamako matin olu maaw de bolo o sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka jagokɛlaw olu jaso bɛ tɔnba kelen min kɔnɔna na n'an k'a ma ko syndicat national des commerçants détaillants du Mali an k'a ma bakurunba la ko Sinakodem ɲɛmaaba Sinakodem cɛ dɔ tun bɛ u ka fɛn la o de tun to k'a fɔ cɛ Sinakoden an bɛna taa Sinakoden ka ye min ye Sinakodem ye ɲɛmaa kɔrɔ e ko kiri ni woyɔ o wuli t'a nɔfɛ wa Seku Umaru Sakɔ Seku Umaru Sakɔ n jɔ n bɛna o ɲɛmaa n bɛna min ye Seku Umaru Sakɔ ye Sinakodem jɔn ko Ala a jɛɲɔgɔnw kɛn bɛ ka funufunu wuli a nɔfɛ ko Samu ka ɲɛmaaya ale t'a fɛ ka bɔ ɲɛmaaya la tuguni bawo n'i y'a ta k'a lajɛ a yɛrɛ ka tɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye Sinakodem o secrétaire o relation ye ale kɔni n'o ye Bɔkari Jabate ye Jabate ko min ye Seku Umaru ye ko jɔn ko Ala u y'a ɲini a fɛ a ka congrès ni ka o organiser k'o labɛn waasa min ye bureau kura ye ale ka taa maa kura ka sigi a nɔ na
ka bambe uma utaru ta da bogo jenlega tribunali ko gelme ka jabi kerengalen di uma ka jira ka foko mi shegmare jongo ala aka kongere aku organiser mi kongere no organiser la ale kungolo manga yetu hali kongere kera chemoro bi passe boy e fe ga politique modo ka ko mo wi ni ibi baraka ni o bi fe yaro ko ni tlata o awanu mo jawane ba mala ha aka taka boy awo ne kuma ba ka ke mega sinako dem ngoni de tasa sinako di ko ke jongoro na goye ale kele ngoni abi buzu baza bore ngonnana ma wore tala kan na fazoro o de bente tamanyo to ma mi ye bokar jabata ko ne ya jira ga fo sinako demu mi ye shomore kaga herebe mina o de kongra ka labe mi ye biro kura ye o ka se ka sigi ma kura ni kungulo kura o lu ka se ka do tongo nana no te na mo ke wa mi ye famo ye kulega bombe ka nyeshu fona ma shamaru mi ye shamaru kokera ke wa ambita ambi on commerçant ambi ambita ambita tuni commerçant mi on demu yi e ka placer be mini je suis un coxer o ko do escuro coxeri escuro ni ba yiri dugolo ka coxer ayo baje nam mi ye fasrigalai ala ko ya jira sa ka fo mi ye shomar sa goye jongo ala aka ko lejete za samuga iyo ga to min dunina jongo ala ka nga se fayeti dokera sira godem samuga bi shomar sa go aba nyama yala asela sa mi ye kongre o ka labe ka mi ye kalataw ye mi be se ka ke sabu ye biro kura o ka se ka sigi ma kura munun be dolugu ka do korole munun be no lu yere ka nga to ujoro wal nu be joro fale o baro bele jele ka se ka ke no te ulu ke me ka kule ka mi boka yeshi jamana nyamo ma uku jo ujoro la wasa uye nyan samali minge ka ta boka jelega no e tribunali no ya jira ka foko shomar sa ko ka nga kongere ni ka ko ni ka alabo mbara sabati wasa biro kura o ka se ka sigi ka ko bo asrafe no te wati ni dona to gonnana olu murule do ha ku te shomar fe bi o te shomar fe sini ni we sabe na ya salo ka bo info matin ko olu ya soro bamako matin o bo batiri wasa hakili ka sigi ka se ka bara kura buluda nam ndoko bala to ko beti wala sirigi membolo boka do me boni sebe mi nu ka ma soirée bamako wula waka sirigi ka do sebe wura champi sabandi ko abi nyege waka sirigi ka do sebe ni keba atwa de ko Yusufu Konate Simboko mi ngoni nye yeleke bugu commune waka sirigi ka do nyema minumbe uya da kulondi ka flengolondi waka sirigi ka do jamana gouvernement chaman jefanga korofo yi ka do afora ministre bele jele de nyana jamana kundi yere nyana sabla ministru ka ladala nyanye mingera bokasiri ki ka don bengera ka fo yele ke bugu a commune bokasiri ki ka don maire na ka conseil ka da kulondi ka flengulondi ni da chien folo yi bokasiri conseil commune minu be jala koroji safu kulukoro ya lo nunu bele jele tira doa kun demene o dap be yele ke bugu la bokasiri ki ni bele jele marabulu kele sebenekala ko ministru ka nyanye mingera janvier kalo kile mo ni fla temene kuluba jamana kundi Assimi Goïta yɛrɛ sigilen ɲɛna u ye kun fɔ ministre de l'administration territoriale décentralisation journal de division Ablaye Kwale a ye kunnafoni bɔ k'a bi a ko min kɔni ye commune ka ɲɛmaaso b'ale de bolo a ye jateminɛ kɛ jateminɛ min b'a jira k'a fɔ Kulukɔrɔ mara la yɔrɔ minnu n'olu mairies tira i k'a dɔn dɔwɛrɛ farala kan décision numéro o ka ca sabula n'i ye sarakisɛw ta k'a lajɛ min bɛ taa bɛn article 8 Boubacar Sidiki n'o bɛ commune yɛrɛ kofɔ i k'a dɔn se bɛ ministère de l'administration ye i k'a dɔn mairie k'u ka baara jɔ walima ka dakolo ti o bɛ kɛ ni sarakisɛ minnu ye a y'olu ɲɛfɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛbɛnni bɛ kɛ min ɲɛ k'a ɲɛsin maire ye a n'a jɛɲɛw ma ministre kɔni ka maa min bɛ yen n'o b'ale nɔnabila o ye ayiwa o kɔni ye ayiwa cercle o ɲɛmaa ye ministre de l'administration territoriale a y'a jira conseil des ministres la k'a fɔ commune rurale Yeleke bugu Boubacar Sidiki k'a dɔn u ye dantɛmɛ wale kɛ sabula min ye baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman ye kuma caman fɔra Boubacar Sidiki u ye sariya caman sɔsɔ dugukolo i k'a dɔn o ŋanamu u bina jamana yɛrɛ ka dugukolo dɔw ka a boso ni k'a feere wariko fana ɲɛ ma se ka sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ
u kun ka baara minnu kɛ n'o o don fɔli o ma se ka kɛ dugu yɛrɛ mɔgɔw bɛ baara bolo minnu na service minnu na dugudenw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ jɔnwala olu kɔni dɛsɛra o tuma mairie kɔni i k'a don sigi kun tɛ bilen ministre y'a jira k'a fɔ nin damada de farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn a ka conseil communalité an bɛ don ni minɛ ko bi Boubacar Sidiki i k'a dɔn commune rurale Yelekebugu a mairie u y'a dakolondi k'a filenkolondi maire tɛ yen bilen i k'a dɔn dangan tɛ yen bilen min bɛ se k'a fɔ k'i bɛ ko kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamako la Soir de Bamako karamɔgɔ dɔw tun b'u fɔ n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ la révélation ka jɛ ka sɛbɛn ninnu kɔni ka wuli ka jɔ ye o ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw yɛrɛ balimamuso ye Orokiya Tarawele artiste guitare fɔla Orokiya Tarawele i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya min n'o tun bɛ a n'a furukɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ o denmusonin kelen ye i b'a ye k'a fɔ kasoladon min n'o kun b'a fɛ k'a sɛgɛrɛ n'a yɛrɛ taara o nɛnɛ ka ban min ye bɛnkanw ye o sabatila avocat kulu fila o ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ octobre kalo san 2023 Orokiya a kun ban bɛ ka taa i jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ o kɛla sabu ye u ka juge n'o ye kiiritigɛlaw olu k'a ɲagi san 2 kaso wa ka sabu kɛ fana k'a fɔ min ye den ye n'o ye a terikɛ kɔrɔ ye den in fa o kɔni a cɛkɔrɔ wa a terikɛ kɔrɔ ko bɛɛ bɛ wele cogo di mariage ko kuma ma fɔ yan ni mariage bɛ yen a bɛ fɔ son époux a furulen tɛ de a sɛbɛn bɛ yan ko son copain son ex copain e bɛna kɔrɔ wɛrɛ d'a ma wa tubabukɛ in Yohane Gosen kɛ tubabu de don Belgique don a kɔni a taara ta da bɔgɔ jɛlen kan walasa o bɛ se ka Orokiya wele cogo min na bawo waati min na ale ko Orokiya kana ale ka se ka a den ye a ɲɛna Orokiya a bana kana ni den ye o donni kama den kun bɛ san 5 ani tilala nka n'i y'a ko lajɛ san 2019 min ye cɛ in ye n'o ye Belgique ka den ye a kɔni wulila ka jɔ den in ale bɛ se ka o tigiya sɔrɔ cogo min na Orokiya ye bisibasa don ko la a kɛlen ka bɔda sɔrɔ ko a ma Mali sira minɛ wa an a nalen yan i b'a ye k'a fɔ san damadɔ o kɔfɛ a nana wele kɔsa in na k'a ka taa concert la Italie jamana kan i b'a dɔn nanzaraw ka kiiriko o tɛ tulon ye olu ka sariya ko tulon tɛ a la a selen ye kabi aéroport la k'o ma jɔ kɛ Orokiya la k'a minɛ ni ka taa don bɛrɛ la k'a to yen u sinna k'a transférer ten ka bɔ Italie ni ka taa n'a ye Belgique jamana kan ka taa don kaso ni kun y'a ye i b'a fɔ ko Guantanamo prisonnier o y'a lo olu bɛɛ foroko orange dɔ don ka nɛgɛjɔlɔkɔ don bolo fila ni sen fila la i b'a fɔ ko maafala o y'o de k'a la walayi u y'o de kɛ Orokiya n'i ye ko ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn sama-samaw kɔni yela ko in na wa kasoladon o yɛrɛ kun d'an bɛ Orokiya kan koyi ka kɔsada in na Orokiya ka fɛn min ye a ka sɔrɔnalidonna ye n'o y'a ka avocat ye Dimitri de Beko olu kɔni ye a jira k'a fɔ Orokiya bi in na a bɛ san 51 wa ko min ye bɛnkanw ye k'u sɔrɔla ka bɔ taamaɲɔgɔnkɔrɔ in yɔrɔ joli bɛ san 51 Orokiya kɛ ja mangoro yɛrɛ wura o denmisɛnnin tɛ koyi b'a farikolo la cogo min na i yɛrɛ ko denmisɛnnin don wa san 51 Orokiya Tarawele a bɛ san 51 na bi ko jɔn ko ala ko bɛnkan tɛmɛna a n'a den fa ni ɲɔgɔn cɛ avocat sɛbɛn kɔrɔ kuma na hali n'a sɔrɔla bɛnkan ninnu bɛɛ lajɛlen ma fɛsɛfɛsɛ maaw ye kɔni o bɛnna ko la min ye fiɲɛ bɔda ye n'o liberté provisoire ye o dila Orokiya Tarawele ma ɲininkali min bɛ kɛ ko yalima ko den halisa a bɛna to Orokiya ka mara kɔnɔ wa walima a na segin ka taa di a fa ma Belgique jamana kan wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ la révélation kɔnɔ ka jɛ ka sɛbɛn olu ka fasiri don ala ka seliji k'a ko kan bon Sidiki waati n'a ka waati ma se bita ye ko an t'a ɲɔngiri an bɛ bita bila yan anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Bakari ale tun bɛ nɛgɛ la Bakari Sidiki daba tun kɛra wa